Wallahi billahi. I'll be able to. I think I for me now. I'll dance over. Nama foi gata mo goto nyede nema foi murufe beba do murke mi muru ne marfa bekele choche muru tai kama banya mo godeti maybe some moto ti fara mobile ti fara ala ka ukishi sira baka sara toram munu ba fe mo gotan dura wa bolo korota ba da ma wala mbe ka sebene dam mi sebene dam ka gogoro dam sebene na folo yo gogoro e siri kumbi abinya na bo sisa yafa nefa fora na warti bolo goro kanani ni era ni pite ne kumba mbabla ana madai tika kona bitika soko obe mbabla kuna bicha yatu yafa ne ga fi ni ka jurube mala fa ku bismillah alakira muhammadu mugome ya kanu mema ya kanu kari ga ne hashido ni tara barabadi me ni nyogo musomani afle ni te doroma kemeya kana hina de ba kalata afle iba to shalata ka joshala obe ba ku dorma kebe kai keme indama kana fu iba dama hani wakele ndo musoba ngani ha asira la goy neba ni masira ibisa chado wari kali be na ya mina mimbala bado posula bebe ne doya garbal dala garbal ko feya ni musuman ne ka wari mina bi kile wolom la ka sigile be ri mali apasilina tanke ne men siando ajula tu dari ka kanga wari mina ko musopoti kila galon file do ya fam
a bene ala cɛ san pere dugu pere muso fura ye tiɲɛ mais a tɛ bɛɛ bolo mais n'a bɔra la he jo b'a kɛ ten Mereka n'a y'i buga a bɛ ɲanami a tɛ kɔrɔbu wallahi billahi a bɛ ɲanami mais i b'a dɔn min y'a diya ne ye a bɛ wari sɔrɔ wari tɛ basi mɔgɔ mɔgɔ y'a sɔrɔ ala k'i ka wari basi mɔgɔ tan duuru maa min y'a kanu bolo kɔrɔta ni wari t'i bolo taa so ne t'i diyagoya la y'a mɛn mais ne kɔni dalen b'a la 2000 3000 ni wari b'a tigi bolo n'i y'a deli n'a m'a d'i ma a t'a bolo mais n bɛ n kali n b'a fɛ ka mɔgɔ tɔɲɔ dɛ n'i ye mɔgɔ tɔɲɔ u b'i buga fo ka dugukolo buga i nɔfɛ mais kasara moto t'i faga mobile t'i faga siraba kasara t'i faga janfa t'i sɔrɔ kɔnɔdimi t'i faga barajugu t'i faga i muso bɛ to i t'a la hali sunkuru bɛ to i t'a la mais n'i bɛ baara la ni dusukasi bɛ n'i sɔrɔ nɛgɛ b'a ye n'a yɛrɛyɛrɛla ka bɔ i t'a la ko min kan k'i sɔrɔ a t'i sɔrɔ wa bololanɛgɛ in filɛ wallahi billahi ta'ala cɛ o cɛ i ba nɛni i b'i disi gosi i b'a fɔ jɔn n'a ko yɔrɔ min na a bɛ bɔ ka bin bɛɛ ba tɛ nɛni dɛ i b'a ye banɛnikala ye si sɔrɔ i ma dɔ de ba nɛni maa bɛɛ maa la n'i y'a ba nɛni n'a y'i ɲininka a t'i buga a t'i nɛni ma i si banna o tuma a b'aw kɔlɔsi an bɛɛ bɛ taa lahara i bɛ taa kaburu la mais kana maga su la ni magara su la bololanɛgɛ bɛ tunu o dɔrɔn de y'a ta n'a ye sinon wallahi billahi ta'ala o ka di k'a minɛ ka n'ala y'an d'a ma nin ɲɔgɔnna d'i ma fɔlɔ n bɛ bololanɛgɛ min d'a ma nin ye san kura bololanɛgɛ 2020 selinjini bololanɛgɛ o de filɛ nin ye